An balimaw ani ɲakuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu araba don avril kalo tile 11 tekiti fan fɛ Gawo mara la bingalikɛlaw ye u ka walejugu cɛjugu ɲɛsin mɔgɔ gansan dɔw ma ni mɔgɔ ninnu kɔni ko u ni MINUSMA mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo olu kɔni u ka lakana kalifalen don MINUSMA mɔgɔw la nka sɔni MINUSMA mɔgɔw ka se olu ka baarayɔrɔ la u n'u ka segin ɲɔgɔn fɛ olu kɔni u ka baarayɔrɔ ɲɛmɔgɔ de presela u la o ye sira don u kɔrɔ teliya la sira kɔni fɛ mɔgɔ 6 kɔni o nin tora ni bingalikɛ wale in na mɔgɔ 2 wɛrɛ kɔni jokina chauffeur kelen yɛrɛ o tunna o kibaruya ma sɔrɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ u ka camion 5 o kɔni fɛnɛ jenina nka mɔgɔ minnu ye ni bingalikɛ wale ninnu kɛ olu kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da kulo kan o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen Banankɔrɔni sira la an ka lakana tigilamɔgɔ minnu ka baara ɲɛsilen don dɔrɔgu ko kɛlɛliw ma olu kɔni ye dɔrɔgu dɔw minɛ mun bɛ taa tɔni 3 ɲɔgɔnna la u kɔni u bɛ se ni mɔbili in ma wagati min na dɔrɔgu ninnu kun dogolen don mɔbili min kɔnɔ o y'a sɔrɔ chauffeur kɔni tɛ yen paranti de tun bɛ yen nɔ nka o fɛnɛ sɔmina o bolila joona sɔni lakana tigilamɔgɔw ka tɛgɛ da a kan ko nin dɔrɔgu ninnu kɔni olu kun ɲagaminen bɛ minɛn dɔw cɛla ni ka lɔgɔdaw sanfɛ dɔrɔgu wɛrɛw fɛnɛ tun bɛ charbon bɔrɔ dɔw kɔnɔ walasa u kana se ka ye cogoya min na nin dɔrɔgu ninnu kɔni u bɔla Gana de ka tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ u tun bɛ Mali la yan nɔ sisan donc u kɔni kun dalen don Sénégal de kan chauffeur kɔni ale bolila ka papier minnu to a kɔ o y'a to a dɔnna ale kɔni ye mɔgɔ min ye ale ni mɔbilitigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mɔgɔ min ye an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la